An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Tarata mai kalo tile 21 an ka kunnafoniw faama bɛna tali kɛ min na. Halisa dusumakasa o bɛ dirikaw fɛ ka kɛ ni maa 9 mun no olu fatura. Boni maaw bɛ ka bɔ ale dugu kɔnɔ sabula gɛlɛya ale bɛ yen. Armée ale ye bamanciwale ni ɲigawale kɛbaw ka wulikajɔ dɔ bali masinakaw fɛ yen. Basigibaliya min ye yuwarukaw ye u y'a yira k'a fɔ ko siraw kan ko o bɛ ka daminɛ kura ye. Bafula bɛ yaasa ka se ka kungo tasuma kɛlɛ o wulikajɔw bɛ senna olu fɛ yen. Bamako délégation spéciale ale ko n'Ala sɔnna ma ko viadigi k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa se Segu sira ma ko ale na o cɛncɛnw bɛɛ lajɛlen cɛli baara daminɛ bi. O kɔrɔ tɛ sa ko maa maa bɛ yen n'o bɛ sira kan ni yɛlɛlen no sira kan n'i kɛlen ka fɛn sigi sira kan i ka bɔ wuli ka bɔ yen yanni délégation spéciale ka na sɔgɔmada in na. Kibaruyaw olu la belebelew ye nin ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna na a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ a bɛ se k'a faamu cogo min. Ko denjugu o ka juru tɛ ba nataba la. Bilakojugu ni zon olu ye ɲɔgɔn to ɲɔgɔn ye. Wa nataba ale ni sugula mini. Fala ni maa min ye musokɔrɔbanin ka jɛmɛ tɔmɔ kana kɔn ka muguri dɛ nɔn tɛ foyi t'a kɔnɔ ni sira mugu tɛ. Donbolo dɔdanbolo sɔrɔ o tɛ taa kaari kɔ ani muguri. Nin waati in na an ka jamana kɔnɔ dungo juguya ni yuruku yuruku kɛlɛli fala ye a b'an bɛɛ nɛnkun kan. A fɛɛrɛ ɲumanw olu bɛ sɔrɔ cogo di minnu bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ma musaka caman bɔ n'a ma degun sɔrɔ anw bolo o kan ka don ba la nin waati in na. Sababuya ye mun ye waati o waati ni fanga o fanga nana o b'a fɔ ko ale bɛ dungo juguya ni yuruku yuruku kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. K'a daminɛ Moribo tile la fo kana se Asimi ma bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan nka a kɛra soso ka sosofagalan dilan ye. O na se ka sosofagalan dilan k'a yɛrɛ siya la tunu wa bi min tɛ ka fɔ dungo juguya ni yuruku yuruku kɛlɛli la o de ka ca n'a yɛrɛ kɛlɛli ye. Sabula ale kelen de ye bana ye ni k'i b'a kɛlɛ b'i ɲɛsin minnu ma olu yɛrɛ bɛ tila k'i yɛrɛ kɛlɛ tuguni k'i kɛ maa ye maa min n'i bɛ mangoya. Fala ye anw ka jamana kɔnɔ mun ye anw ta tɔ bɛɛ lajɛlen juguya ka tɛmɛ jamana tɔw ta kan wari mugu de bɛ anw bolo fan bɛɛ ka yaala. N'i taara fɛn o fɛn ɲɛnabɔli la anw ka service da la wari de bɛ bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔli misiri kɔnɔ wari, dɔgɔtɔrɔso i ka furakɛ joona wari, polisiso i kungo ka ɲɛnabɔ wari, hali wari ta yɔrɔ bangi la i kungo ka ɲɛnabɔ a ye bɔ karisa ye no an ka cɛ natɔ filɛ nin ye wari. N'i taara jamana ka cakɛda o cakɛda la n'i ye maaw fini ye yɔrɔ min na ni dossier da tɛ o ye waritigi ka yɔrɔ ye. Maa dɔw yɛrɛ bɛ waribontigi dɔw dɔn baarakɛyɔrɔ dɔw la u t'a dɔn maa min y'a minisiriso yɛrɛ ɲɛmaa ye u ka sira foyi t'a ale fɛ. Fala ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen anw ka fandan famuw na n'o bɛ se ka kɛ. An t'a lajɛ sa an ka wari an ka ale dɔgɔya wa. Maa min bɛ yen n'e ka sara kan ka kɛ i ka compte nin sigi a ka bila o kɔnɔ o ka fisa maa kelen ka n'i sigi baarakɛyɔrɔ ni miliyari 9 ye ko ale bɛna mɔgɔw sarali daminɛ. O yɛrɛ bɛ taa ban tile joli kɔnɔ. N'i dun y'a fɔ banki ye ɲɛtugu ka yɛlɛ don a mana kɛ maa o maa ye banki b'a waranta bɛɛ lajɛlen ka compte kɔnɔ yɔrɔnin kelen. O ka bɔ yen n'i bɛ taa sɛbɛn ɲini carte d'identité polisiso bɛɛ wari bɛɛ lajɛlen bɛ di maa kelen de ma. N'a tigi ma kɛ hakilima ye wari b'a ale bolokɔrɔ kuma bɛɛ an k'a lajɛ an ka o falen. Fala ye hali an ka jamana yɛrɛ taacogo ministre de finance kelen de bɛ jamana wariko bɛɛ ɲɛnabɔ. Maanifin kelen ayi ne mago bɛ 5 la
monsieur le ministre saba ta i ka fila jan o bɛ caya la dɛ wari mugu de don wari yɛrɛ ye sitanɛ min ye a ko ka ca quoi n'an bɛ fɛ ka nin bɛɛ kɛlɛ ninnu ka kɛ sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu ni olu bɛna na ni sɔnnɔgɔyali caman ye e m'a ye o tile mɔgɔw sigi waati ko maa maa ye faso ta dun kunu ni kunasini ni kunasini ngɔ ni salo na sini ngɔ o tile sigi kan kun ye ko k'o bɛɛ kani baarakɛlaw ye mun fɔ n'o y'u ka lafasajɛkulu ye INTM ko n'o kɛra k'olu bɛ baara bila k'o ti kɛ dɛ o tile sariya sigira waati min ka sɔrɔ min to maaw bolo u bɛ t'o de f'u ɲɛna o de bɛ jate n'o tɛ n'ala ye o tile ci ko olu ye min sɔrɔ k'a ti kɛ a ko tibitaba ma ca a tora jɔn ta la baarakɛlaw Assemblée nationale kɔnɔna na ko k'a lajɛ musaka ko a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min ko ka assemblée yɛrɛ don contrôle la o ko mun ko yɔrɔ jumɛn ko yan kɔni tɛ olu de bɛ sariya ta ko k'a tɛ kɛ sariya ye minisiriso ko minisiri k'u ka sɔrɔ fɔ a kɛra ni maa min n'o nana n'o bɛ fɛ ka a ta ɲɛfɔ o bɛ taa ka sɔrɔ fɔ nka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw sigira u ye san kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn sɔrɔ min b'u bolo fala ye an ka wari bɔ an ka taabolow la an ka wari bɔ an ka baarakɛcogow la an ka wari falen bi duba joli bɛ bamakɔ kɔnɔna na minnu banna minnu ma ban minnu datugulen don gouvernement t'olu tigiw ɲini wa k'a dɔn k'a fɔ nin ye jɔnni ta ye nin bɛ jɔnni ka mara la hali anw ka denmisɛnnin fitininw n ka ekɔli ta wari sarali n'i ye 200 d'a kan i b'i ka resi sɔrɔ joona ni maa min taara n'a ta jala ye wari ni i mago bɛ fɛn o fɛn na ne kɔni bɛ fɛ i ta ka ɲɛnabɔ joona wari fala hali sisan sudoyɔrɔ la wari don dɛ kaburu sen kɛra baara ye kaburu kɔlɔsi kɛra wari ye fɛn o fɛn bɛ su nɔfɛ a bɛɛ wari anw ka hinɛ ni makari ni fɛn bɛ mini n'i minɛna polisiw fɛ u bɛ kitansi min d'i ma o yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɛrɛ aw bɛ bɛn a kan de mɛ wari jɔrɔ bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la yen douane jamana dondaw a bɔdaw n'a fɔra sa ko bɔn karisa e ma carte d'identité de ta a t'i bolo nin wo in filɛ nin ye i ka wari sɔɔri ka don a kɔnɔ i k'i ta n'i sera Bamakɔ i b'i ka carte d'identité minɛ i bɛ nin papier kunkuru minɛ i bolo o de wa a ye 200 sara a ye 400 sara o wari bɛ taa min dɔ bɛ an ɲɛmaw la nka belebeleba bɛ anw yɛrɛ jamanadenw na parce que bi n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ jate minɛ n'i taara minisirisow la jama bɛ taa maa min fɛ yen o ye dafu régisseur hali yen fana musaka kan ka don o la n k'i ma n ko minisiri yɛrɛ ministre des finances yɛrɛ warimuguba in tali ka fɛn k'a ko ɲɛnabɔ a ka ca a kelen ma bolofaraw ka sigi minnu fana bɛ se ka mɔgɔ tɔw taw ɲɛnabɔ u naga kɔrɔ loi de finance a arbitrage bɛ kɛ cogo min na a baara ka kɛ ten cogo fana na n'ale nisɔndiyara a b'a d'i ma n'a n'i man di a t'a d'i ma n'i ka ko man di a t'a d'i ma jamana sariya a t'a fɛ min ka nɔgɔ a ma a dɔw kɛ mɔgɔw nigan ko a bɛ fɔ i ɲɛna ko non ko finance ko wari tɛ yen e bɛ se ka mun kɛ mɛ o ministère de finance kelen in na yen san kɔnɔ wari dɔw bɛ na ka taa k'a sɔrɔ mɔgɔ bolo ma maga a la parce que bɛɛ ɲɛsinnen don jamana ka wari in kelen pe de ma tile fila in na jagokɛla dɔw ko ma ko u bɛ k'u ka bɔn dɔw sara han n'i ka juru b'u dɔw la i bɛ t'i ka wari nɔfɛ trésor bɛ ka dɔɔnin sara mɔgɔw ye tile fila in na nka an kɔni bɛ min fɔ faamaw ye dunko juguya ni yuruguyurugu tɛ kɛ ni tɛgɛrɛ ni dunu ye dɛ a bɛ kɛ ni waleyaw ye waleya minnu mɔgɔw bɔ u ye u b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ dalafɔli tɛ dɛ kɛwale de don mɔgɔw b'a ye n'u taara baarakɛyɔrɔ la u b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka kɛ n'i y'a ye bi mɔgɔw diminnen don tiɲɛ don dimini premier numéro 1 o ye courant ye nka numéro 2 fana ye mɔgɔw ɲɛ b'a la k'a fɔ ko faamaw yɛrɛ olu yɛrɛ u n'anw tɛ to dun dɛ n k'o de ye dimi ye k'a sɔrɔ olu nakunba ye min ye k'u ka kɛ misali ye k'u yɛrɛ minɛ k'a yira an na k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn ko ala mɔgɔw bɛ gɛlɛya kɔnɔna na anw yɛrɛ jɛra an ka nin kɔ fala o de dɛsɛra ka kɛ dɛ o de dɛsɛra ka kɛ sisan mun bɛna na kɛ u b'a minɛ
o clé be rapport di vérificateur be rapport di kaska be rapport di service to be rapport di abebe tagadi jamana kuntigi ma o ba tagadi justice ma justice be ta sincère damine avocat bu taw soro procureur bu taw soro magistrat bu taw soro wari yere be jugu yaga momun memine u be blaiti u be tlaga bla mata nyodo mata dorodo mata borodo na e wari yere bo abela jire na du barake yoro ba directeur ibaro ko kelebe ke muna yoro no fa ni sera sa ko fonction bi la ko kongru be ba fo ka ta douane na muna aka fo sa ko douane na ko dorome te douane te ka kono ke dorome kele ngana te ma te ka kono impôt la bega ke papier yana ko mo ko be gira no fa barake law de bi tayo o law jabana be tono soro ne fle ka ni fantan fe ni munu fo ni eta ibaro ni me mi ngona moribo siriwe état généraux min ke ni fero be ba kono ibaro ku ye yurugu tla tra bolo sabade moribo siriwe ka wakati la we état généraux de ke ka recommandation ngale ibaro mami tumo ko kuna premier ministre koro moribo keta mi fatura ibeka ka wakati la alle tumo o ko kuna o état généraux kuna moribo siriwe ya ale ta ka dana ya daka ni fere nunu bela jelen tigelen dlane blale be o la ne be to ka fi na wo jamana ngona na nganga na fembe fli mawo ye doke koyi ngani tate fangai ay tse ka fembe la timere e tara monsieur le premier ministre iye bara ke chiedo me apta fo president na nini nyine wora karsa to be to soro de nini ngara ta be to soro murbo ye kol ko ke ka initiative ri ke ka kalango école dungo jugari yurugu kele kan pela jelen sebe ndla ko bla mun na fo ko atete ni appliquer moro ke president initiative ri mo ma foite mo ma min fala mais ala ya chien bangi lutte contre la corruption a recommandation bi ko non be bi ali sini so ko man ya kelen ta ma l'appliquer ibaro mun ngara ko police be war mi mine mo la sirala ko ka numéro vert ke police joro la sari ni mine na infraction na 100 police mana mine 100 ibo numéro nwele utara mu voitete asoro syndicat be police ko nana police syndicat wula kujo ko na ma wuli na tete ba wuli ko moro sirbe be fa ka fanga bine aw ko ka ferestige ka fe on sigi senga dungo juganu yurugu be se ka kele chuko muna moga unana kana barake ka jabi boka a papier dale no yo ta taika abe fembe enfle fevela na be ba kono école donga warka ke aka bodi e ga leke école donga bourse dili abora sisa ablara bagi kono lafia dante gendarme ni sorasuga wari abeta BMS la de kata moade beti sigira ka kati ni mpe fora me muna na fatete ni sonani ma moro sirwe flene fanga ko de ba kono ni aka projet de société mais ne mo ko wele ya bla barala ase mi abode yirila ale se ka bekew ale fana me chide ya de la atete ka wakati la ay fen tamanga mais bi angana nyine ka fo ko kodo kera ko lu se ka am mago nye mo ko chama ne be jamana ngono munu yo ko ke iba kalama ko muso folo mi ngara préfet anga jamana kono préfet anga jamana kono ay barake dugukolo ko la ka bo haklima kaya tufune maiga muso yenye barake fala biniya bla dugukolo ni dugukolo tigu wele ka ale wele chama mbi dugu ali fili min fle ni kasolani ka fili to domaine na fili bara munu nge fana o fana be ministre do ni président partout bubulo no tara partout ka foro ba go che he ka ministre abaka seno anga meru ga kola ha atatamaw atseka tama nte muso be mune madame sika to so tagala yake atoko maboti nganza ngwe ay décision kelama on eta de munu nga gelera ou l'eta atene ko gouverneur ga karea amadate o we bara de ke jamana ngono angana nyino luko obato aw munu yere bala bia obe sinsi obenye obetanye mais niko kibe fembe kelega fembe rejeté ilaba yere bi yere nyininga ibe munakwa alaka hagli mandama
nin tun y'an ka farali ye sɔgɔmada in na an y'a mɛn k'a fɔ ko silamɛ denmisɛnninw tun taara mitin kɛ yakuba jara ale ye laseli kɛ laseli min bɛ tali kɛ a ka ko faamuya cogo la ka kɛ ni ninnu ka mitin in ye fala ye a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. ayiwa aw ka nɛgɛ in bɛ maaw sɔsɔ dɛ an na yakuba bila a la maaw ka se k'a lamɛn sabula a kuma ka jan dɔɔni. k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiriba la ko ka kuranɛ defan m'a fɔ organisateur mun ya rajim bismillahir alim auzu billahi samiul alim min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah tanu bɛ danima ala kelen pe de kelen ni tanu ni ka kan ale de danfɛnw bɛɛ tanbaga ye bi ne bɛna kuma ye baara mun kɛra misiriba la ɲɔgɔn ye mun kɛra misiriba la silamɛ denmisɛnw fɛ k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiriba la ko ka kuranɛ defan n bɛna kuma dɔ fɔ y'aw b'a hakili to a la n b'a fɔ organisateur mun y'a baara kɛ n bɛna hakilila dɔ d'u ma u k'u faamu o hakilila ye mun ye fɛn min y'u sɔrɔ a kɛnɛ kan o yɛrɛ y'a ye min y'u sɔrɔ a kɛnɛ kan o y'a ye o tuma kumakan nin kɔnɔ u b'u hakili to a la Ala subahanahu wa taala Ala tɛ mɔgɔ ka kulonkɛfɛn mɔgɔ man ka kulonkɛ ni Ala tɔgɔ ye k'a fɔ k'i b'i ka laɲini ɲini nkalon kan ni Ala tɔgɔ ye ça c'est très mauvais o ye kojuguba de ye o tuma an y'a kɔlɔsi k'a fɔ o silamɛ denmisɛn tɔn minnu n'u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛna kuranɛ defan k'a sɔrɔ u ka hakili tɛ kuranɛ defanni yɛrɛ ye u ka hakili tɛ kuranɛ defanni parce que mɔgɔ min bɛ ka kuranɛ yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ dugukolo sanfɛ o ye o silamɛ tɔn yɛrɛ mɔgɔw de ye mɔgɔ min bɛ ka silamɛya kuranɛ tɔgɔ tiɲɛ dugukolo sanfɛ o y'olu mɔgɔ kelenw de ye pourquoi Ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ k'ale ka kuranɛ dafalen don ale ka kuranɛ dafalen don wa ale ka kuranɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ mais o silamɛ tɔn min ye mɔgɔw wele olu ko ayi ko kuranɛ ma dafa ko kuranɛ bɛ walawala ni hadisa de je donne bi professeur Elhaji Yakuba Adama Zan Sangare n bɛ défi lancé Mali silamɛ tɔn bɛɛ fɛ u kana ni haya kelen kuranɛ kɔnɔ haya kelen pe min kelen bɛ k'a fɔ ko kuranɛ bɛ walawala ni fɛn dɔ ye ni o ye hadisa ye a haya kelen pe kɔnɔ n'a ye kuranɛ kɔnɔ n b'a défi lancé k'a fɔ Ala de ko kuranɛ kɔnɔ ko hadisa de bɛ ale ka kuranɛ walawala o kana ni haya kelen pe kuranɛ kɔnɔ o ye défi fɔlɔ ye n b'o lancé o défi mɔgɔ tɛ dugukolo sanfɛ min bɛ se k'o kumakan ka na ni o haya ye kuranɛ kɔnɔ o tɛ yen n bɛ défi filanan fana lancé o défi filanan ye mun ye Ala ko k'ale ka kuranɛ bɛna walawala mɔgɔ dɔw de fɛ a y'u tɔgɔ di kuranɛ kɔnɔ o bɛ bɛɛ ka kuranɛ kɔnɔ o tuma ale ka kuranɛ bɛna walawala mɔgɔ min fɛ o mɔgɔ ye jɔn ye u m'u ɲininka o la u k'u tɔgɔ o mɔgɔ tɔgɔ fɔ o mɔgɔ ye jɔn ye est ce que o ye hadisa de ye wa est ce que o ye Muhamɛdi de ye wa Ala y'a tigi tɔgɔ fɔ a y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a bɛ bɛɛ ka kuranɛ kɔnɔ min bɛ ale ka hayaw walawala a y'u fɔ kuranɛ kɔnɔ mais n'a ko ale ka haya bɛ walawala ni hadisa ye aw bɛɛ bɛnn'o kan a bɛ ka baara kɛ n'o ye ni Gambie nana fɔ sisan ko a bɛ ka o kuranɛ min fɔ nin k'o tɛ tiɲɛ ye aw fana ko kuranɛ tɛ tiɲɛ ye parce que ni ko Ala ka kuranɛ walawala ni hadisa o kɔrɔ ko hadisa kuranɛ ye nkalon de ye kuranɛ tɛ tiɲɛ ye parce que kuranɛ ko hadisa tɛ se k'ale ka kuma ale walawala kuranɛ ko hadisa tɛ se k'ale walawala kuranɛ ko ten a ko sɛbɛnfɛn tɛ se k'ale walawala fɛn fɛn sɛbɛnna o tɛ se k'ale walawala kuranɛ y'o de fɔ wa e dun ko hadisa bɛ se k'ale ka kuranɛ walawala o tuma e ni Gambie bɛɛ kɛra kelen o yɔrɔ o défi o bilalen don fɔlɔ n bɛna kuma laban min fɔ a b'a hakili to a la méthode min kɛra an y'a méthode ye transition de ko don transition kɛlɛli de ko don mɔgɔ min tun bɛ kɛnɛ nin kan ye a mɔgɔ majorité olu de ko Mali constitution k'an ka voter non o y'a fɔ a dɔw u ka leader tun ye jɔn ye o tun ye Imam Diko de ye
u ka leader ye imam Diko de a don donc no b'a fɔ k'u ka voter non k'u kana jɛni constitution k'u ka fɔ constitution an t'a la o jamakulu de tun ka ca a kɛnɛ kan o jamakulu ka ɲɛmɔgɔba o tun ye imam Diko de ɔ imam Diko ka tɔn imam Diko de kuma fɔra misiriba kɔnɔ Diko o de mɛna misiriba kɔnɔ o la pour que aw ka dɔn k'a fɔ système do a système dɔnnen do mais professeur Elhaji Yakuba Adama Zan Sangare n bɛna min fɔ a kɛbagaw ye a organisateurs ye n bɛna min f'u ye k'u hakili to a la mɔgɔ tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ Mali tɛ dɛ mɔgɔ tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ min bɛ se ka transition nin bin o mɔgɔ tɛ yen Mali tɛ dɛ ɲɛnamaya bɛɛ mɔni bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'u bilara transition contrôle la o bɛ échec ta u tɛ se transition na u tɛ se ɲɛnamaya bɛɛ ka mɔni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan contre Assimi Goïta u tɛ se a la o ye m'o o défi lancer fana m'o di aw ma a b'a hakili to la a bɛ baara kɛ ni aw kunkolo kɔnɔ quoi wa a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna quoi fo ni mun sara joona sinon a bɛ k'i ɲɛna quoi Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ Mali bɛ bɔ dingɛ nin kɔnɔ wa Mali bɛ yɛlɛ sanfɛ san dama dama yanni an ka san 20 sɔrɔ i b'a sɔrɔ Mali yɛlɛnna sanfɛ Mali ye farafin jamana caman dan o baara bɛ ka kɛ wa o baara daminɛna mɔgɔ tɛ se k'o lajɔ maa tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ min bɛ se k'o lajɔ n'a y'aw jɔ a ye dunun ni bala ta a ka yala dugukolo mɔgɔ dugu kɔnɔ a k'a fɔ Diko ayiwa nin tun ye Yaku Adama Zan Yakuba Jara ye ale fana ye laselikɛla ye ka kɛ ni an ka kibaruya in ye sabula kunu an ye baabu dɔ fana tɛmɛ ka kɛ ni waleya in ye ale fana y'a hakilina fɔ an ye yaasa an bɛ se k'a fana taa la tɛmɛ cogo min na maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila kibaruyaw an nana o kɛnɛ ka direkaw olu kɔni ye u ka maa 9 denmisɛnnin maa 9 min fatura fala ye u y'u ta ka t'u bila u ka saledon la kɛra dusukasi da ye sabula min ye denmisɛn ninnu ye u kɔni kun kan ka taa sa u ka doni Mali sɔrɔsiya la a tɔ kun sera a ɲɔgɔndan yɔrɔ min masa n'o o y'a boli ni espoirw ye ko waleya in kɔni y'u sɔrɔ Gunam ale ni Dire ni ɲɔgɔn cɛ maa 9 in bɛɛ lajɛlen u y'u minɛ k'u bɔnɛ u nin na u taara n'u ye yɔrɔ la maa si ma yɔrɔ min dɔn sofɛrikɛ kɔni k'u ye o bila min ye maa tɔ ninnu ye dɔw ko k'u ye mugu ci u la dɔw y'a yira k'a fɔ k'u y'u da ko k'u kantigɛ u kɔni u fatura u dira u somɔgɔw ma sɔrɔsiw ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka u bila u kɔni tun bɛ gire morgue kɔnɔna na yanni janaja bɛɛ lajɛlen ka kɛ waleya in a ye direkaw maaw ta kosɛbɛ o de la dugudenw bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛ ale ni u ka dugudenw dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen maire n'a ka dangaw ka taa se u ka maaw bɛɛ lajɛlen ma kɔni y'a yira k'a fɔ k'a kɛra dusukasi y'u bolo u dusuma kasilen don nka Dire yɛrɛ fana n'a wulikajɔ kɛ ani Tɔnbukutu mara bɛɛ lajɛlen yaasa min ye baara tɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo min u y'a yira k'a fɔ fana maa tɔ minnu bɛ yen sa n'olu ye cɛbaw ye n'olu kan ka taa sɔrɔsiw ka nin waleya in na olu bɛɛ lajɛlen kɔni sera Tɔnbukutu kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali talen don ka tigɛ sɔrɔsiw fɛ yaasa u bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na ka ɲɛ Masinakaw fɛ yen kunun ko a yira k'a fɔ ko mugukan kɔni guwanna kosɛbɛ mugukan in dugudenw y'a yira an na k'a fɔ ko dɔwɛrɛ kun tɛ armée ale wulikajɔ dɔ de bali Bamancɛwale ni Jugawale kɛbaw fɛ sabula Kebozokaw fɛ armée sigiyɔrɔ min bɛ yen u kɔni taara bi yen de kan maa dɔw jogina a la dugudenw ko ten u kɔni taara ka na n'u ye Masina dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na nka min ye nin waati in na armée ale ma kibaruya di nin wulikajɔ in ale kan nin waati ninnu na Boninkaw fɛ yen Boni n'i bɔra Douanza k'i bɛ taa Gao ale bɛ Ayiri commune kɔnɔna don u y'a yira k'a fɔ bi kɔni Boni yɛrɛ ale bɛ Bamancɛwale ni Jugawale kɛbaw kɔni ka bolo kan kabini juillet kalo tile 28 san 2023 fo bi u y'a yira k'a fɔ ko maa si tɛ se ka munumunu ye n'u ye wolomasiri tabaw ye mɔbili minnu fana tun bɛ tɛmɛ Boni fɛ o bɛɛ lajɛlen jɔra dugudenw kɔni y'a ye k'a fɔ balo tɛ na foyi tɛ na jiko gɛlɛya bɛ yen balo minnu bɛ minnu tun b'u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen feere Falaye n'i bɛ fali usine ɲini Boni don u ye fali bɛɛ feere k'a ban sisan duguw bɛ ka langolonya association min sigilen don ko Boni ka ɲɛta ale ye welewelemada bila jamana ɲɛmaaw ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ Bonika minnu bɛ ka sira dugu bila k'aw kunda Douanza kan u bɛ se cogo min na ka kunbɛn ka ɲɛ ka tɔbɔtɔ ka ɲɛ cogo min na Bamako yan siraba min bɛ bɔ Tour d'Afrique la ka taa se fo Segu sira la min ye délégation spéciale ɲɛmaa ye n'o ye Bala Tarawele ye Bamako district tɔgɔ la
ko ale be hageto yininge maaw fe ko sabula ko sira ko bina na furan cɛncɛn b'a kan ani maa kelen no k'i sigi sira kan ko bina na bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen camion b'a fara citerne kan minnu y'a kɛ jɛgɛ feere yɔrɔ ni fɛnw ye ko u bina na bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen pewu siraba in a bɛ se ka lafiya cogo min n'a bɛ se ka furan cɛncɛn minnu dalen don a kan k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen délégation spéciale ɲɛmaa ko baara k'a bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na n'u ye bi k'a la n'a ma bɔ u tɛna sini fana k'a la n da sira in est ce que a yɛrɛ tun ma kɛ parking ye ka ban a kɛra mobili ko yɔrɔ ye a kɛra fɛn sugu bɛɛ ye feerefɛntigiw kɛlen don ka fan dɔ a yɛrɛ kɔni komi ko k'u bɛna na baara kɛ bi lala an na tila ka taa an sen jɔ ye a ko bɛ cogo min na k'a lajɛ yuwarukaw olu fana y'a jira k'a fɔ k'olu ka dugu bɔdaw la k'a kɛlen don degun ye bi dugudenw ko ko nin waati laban in na bandiw kɔni caman de bɛ olu ka dugu la dugutaa siraw n'olu ye mobiliw kɔni bɔra ka ban u bɛ jan da u ɲɛ u ka dugu bɛ n'o ye ngariko ye jalube saba seriweri ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dire kɔnɔna mɔpti yuwaru kɔnɔna mɔpti mara la ko u ye maaw de bɔ mɔbili in kɔnɔ k'u da u disi kan k'u mɔmɔ u bolominɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ u kun musow ni denmisɛnw k'u ma se olu kɔni ma min ye baaliku ye olu bolominɛnw minɛ ka sɔrɔ ka dɔw k'olu bila ka taa ten u y'a jira k'a fɔ ko samiya donda min filɛ nin ye armée wuli ka jɔ min kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen n'u ma segin ka na tuguni olu jɔrɔlen don sabula waati in na sira minnu bɛ ka ɲɛ cogo min na minɛnw na waati ye nin ye yanni kurun bɛɛ lajɛlen ka wuli kurun minnu bɛ se ka na ni donibaw ye dugudenw y'a jira k'a fɔ ko k'a daminɛ ɲafunkɛyan fan fɛ sa ka na akala debo ni gijo ninnu bɛɛ lajɛlen ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ degun kɔnɔna na wa u sirannen don n'o y'a sɔrɔ u na se ka samiya kɛ lafiya ale kɔnɔna na yaasa ka se ka kungo tasuma ale kɛlɛba fila bɛ k'aw fɛ yen wulikajɔ bɛ senna kabini sibiri tɛmɛnen waliyakaw u ye baara in daminɛ yen u ka kibaruya y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye ko bio 07 mali mɔgɔw k'olu kɛlen k'a sigi sen kan u y'a jira k'a fɔ fana ko min ye baara in ye ko a bɛna na to sen na ka dugudenw la dɔnniya k'a jira k'a fɔ min ye ekɔlidenw ye kungo tasuma ale bɛ tiɲɛni min don jamana kɔnɔna na a bɛ tiɲɛni min don u ka sigida kɔnɔna na a bɛna na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min ye k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ ekɔlidenw ni kalanden somɔgɔw kɔni bɛɛ lajɛlen ladɔnniyara a ko la k'u lafaamuya yaasa u bɛ se ka ko in bɛɛ lajɛlen kunbɛn cogo min na degun min bɛ yen u bɛ se ka ban cogo min ekɔliden minnu bɛ yen ni olu bɛ kalan kɛ cɛfɔ ni kanbɛ la sa ka kɛ ni diɲɛsirige naani yɛrɛ ka laɲiniba ye olu maa 50 u y'u tɔgɔla sɛbɛn sɔrɔ minisiri min bɛ wolomasiri tabaw olu ka ko kunna n'o ye ancien combattant ka ɲɛmaa ye général Sidiki Samake ale kɔni a ko bɛɛ lajɛlen kurunbo karili baaraw kɛ alu bulonlen bɛ tɔgɔla kalanso la min sigilen don bɛn ni kelenya sinsinni kama u y'a jira fana k'a fɔ ko formation in kɔni ko a bɛ to sen na nka formation in kɔni a kun cɛra maa minnu bɛ yen sa ni olu bɛ diɲɛsirige naani n'o ye Nations Unies ka kalanw ye kalan minnu bɛ kɛ ka maaw kisi miniw ma ka maaw kisi dugujukɔrɔmuguw ma ka maaw kisi explosive ni guerre fɛnw ma sa o maa 50 Mali ye kalan kɛ o de kunna wa u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dir'u ma yaasa baara in u bɛ se ka kɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na Conseil national de patronat ale y'a ka assemblée générale ordinaire kɛ min ye conseil ye a kɛnɛ kan Musa Dek Bali n'ale y'u ka ɲɛmaa ye a ko k'u ka assemblée filanan ye n'o ye assemblée générale ordinaire filanan in ye a b'a to sa olu bɛ se k'u ka baara kimɛli kɛ baara min kalifar'u la n'o ye san 5 baara ye jagokɛlaw min ye magowatigiw an ka kɛnyɛrɛye tigiw olu ka baaraw kɛcogo degun minnu b'u kan n'o ye kurankow ye min ye impôt ko gɛlɛyaw ye u yɛrɛ ni gouvernement bɛ se k'u sigi cogo min na ka hakilina falen falen ɲɔgɔn na baaraba minnu bɛ se ka kɛ Musa Dek Bali ne ale ye CNPM ɲɛmaa ye i da don nin bɛɛ lajɛlen na a kɔni y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan yaasa jamanadenw olu kan ka se ka lafiya min sɔrɔ ka kɛɲɛ ni kɛnyɛrɛye yiriwali ye u k'olu baaraw kɛ a y'a jira fana k'a fɔ u ka assemblée senfɛ laɲini o laɲini mana kɛ u ni gouvernement nana u sigi sa k'a da jira o la baara ninnu bɛ se ka lawaleya cogo min CNPM ale fana b'a fɛ ka falenba don a ka baara la yiriwali kow k'olu don a kɔnɔ min ye sɔrɔkow ye musaka ka se ka yakubaya ani baaradaw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye Musa Dek Bali ye a ka kuma bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na waati la a kun yirala k'a fɔ ko lithium min kan ka bɔ bugunikaw fɛ n'o ye ngulamina ye ngulamina ko a kɔni tɔnɔ n'a nafaw jateliko la sa maa caman kun jɔrɔla
n'o y'a sɔrɔ kɛmɛ sɔrɔ la Mali ta kun ye 20 ye o de jategu minɛna ka kɛ ni min sɛbɛnkura min sigira an ka jamana kɔnɔ Mali ta kɛra 35 ye dɔ farala ka sabula min ye Mali ye ale ni sanutigi ninnu ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ min senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye sanu sariya kura ye o b'an ka jamana kɔnɔ a n'a lawaleyali gouvernement n'a nɔfɛmaw ni kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ nin lucɛ min kɔnɔ n'a kan ka baara daminɛ Bugunikaw fɛ yen k'u bɛnna o ma min ye Morilakaw ye olu fana ka sanu bɔyɔrɔ min tun bɛ yen o datuguli hukumu kɔnɔna na dolari wari 1 ko u y'o sara Mali ye wa min ye o sanu bɔyɔrɔ ye o bɛna kɛ Mali ta ye a ka se ka baara kɛ ale kɔnɔna na baara minnu n'o bɛna to senna yaasa yiriwali ka se ka kɛ jɛkulu in kɔni olu jɛra n'a ye k'a fɔ ko 100 sarada la 35 o ka kɛ Mali niyɔrɔ ye a ko in na ko kɔni o bɛ se ka kɛ ko tare ye n'a donna doncogo ɲuman fɛ Gawokaw fɛ yen duguladenw y'a yira k'a fɔ k'u dusuma kasalen don nin waati in na ko baariso dɔ b'u fɛ yen k'a tɔgɔ ye ko Facebook in a sigilen kun don ka kɛ maaw siso de ye nka waati ninnu na u y'a ye k'a fɔ k'a yɛlɛmana ka kɛ baari ye k'a tɔgɔ da ko Facebook baari Facebook in i hakili tɛ diɲɛ gɛlɛya o gɛlɛya la Gawo kɔnɔna na ko o kɛyɔrɔ don ko kuntan sugu bɛɛ lajɛlen dɔrɔgu gulɔ min ye cɛnimusoya ye ka taa se denmisɛnnin fitininw ma bandiyaw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko o folonkoto yɔrɔ o n'o majamu yɔrɔ ye yɔrɔ in ye k'u ye baari min n'a sigira sen ka san 2014 k'u y'o de yɛlɛma nin waati na sa k'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛ Gawokaw yɛrɛ siran ko san tɛmɛnenw na ka na se bi ma maa 5 de bɔnɛna a nin na marifa la yɔrɔ in kɔnɔna na kɛlɛ tɛ kɛlɛ ye balawu tɛ balawu ye bingali tɛ bingali ye ko yɔrɔ in dun Gawo kan filanan a bɛ o ni direction régionale de la promotion de l'enfant et de la famille de ni ɲɔgɔn cɛ Falaye musow ani du ni denmisɛnninw olu ka bolofara min bɛ Gawo ani kan ko yɔrɔ in bɛ o de ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka wuli ka yɔrɔ in jateminɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Facebook in ye k'a ka kojuguman yɛrɛ ye min ye a ti bali ko la fiyewu fo ni Gawo falen do tuma min ko Ndamantanw Dununganw Balakanw maaw yɛrɛ tɛ sunɔgɔ u bolo fiyewu k'i b'a fɔ ko u bɛ Brésil carnaval ye o kɛnɛ kan Gawokaw ko nin yɔrɔ in k'u b'a ɲini sa min ye gouvernorat ye min ye Gawo mara mɔgɔw ye Gawo mɛrilakaw k'u ka wuli k'u jɔ ko nɔn tɛ ko maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko jɔn de bɛ yɔrɔ in kɔfɛ dɛ yɔrɔ in tigi yɛrɛ ye jɔn ye ni a fɛrɛ tɛ ka se ka sɔrɔ a la u y'a yira ko Gawo fana kɔnɔna na ko n'i ye Facebook fɔ k'i kana ɲinɛ Gawo place de l'indépendance fana kɔ dɛ ko yen fana kɛra dɔrɔgu talaw olu dagayɔrɔ ye nin waati in na ko dɔrɔgu kɔni denmisɛnninw ka kalankɛbaliya n'u ka ko bɛɛ lajɛlen juguyayɔrɔba ko yɔrɔ 2 do Gawo bi bar Facebook ale n'u ka place de l'indépendance ko wa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'u la u bɛ dugu la château secteur 1 o kɔnɔna na wa ni gouvernorat fana man jan Gawokaw ko ka fɛrɛ ɲini nin ko in na tour cyclisme ale bɛ daminɛ bi n'a ma daminɛ ka ban sabula a kun fɔra ko nɛgɛ kaɲɛ 9 o ma tɛmɛ ko u bɛ bɔ Bamakɔ yan k'u kunda Buguni nka kilomɛtiri 140 nɛgɛso bɛ kɛb'a bolo a b'u cɛ ma ye dɛ a kɔni b'u cɛ ma ye ko o baaraw bɛ sen na balontan ko fana na ko Joliba ale kɛra champion ye ka ban k'a ye Sebo bugɔ 7-1 ko min ye musaka minnu fana bɛ yen n'o olu bɛ di balontannaw ma n'u bɔra Coupe d'Afrique la ko wari min dira ko an ta ma kɛ CFA wari miliyɔn 700 ni kɔ ye wa ko fédération mɔgɔw k'olu yɛrɛ ye miliyɔn 2 t'a la club minnu bɛ première division na k'u ye miliyɔn 4 d'olu ma miliyɔn 150 k'u bɛna o di ko ka farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ k'olu yiriwali kɛ an ka sigidaw la fédération mɔgɔw miliyɔn 2 club miliyɔn 4 mɔgɔ kelen miliyɔn 2 club minnu olu minnu fɛ o dun ko fu do dɛ kɔni bɛ fédération na ko fu do Falaye sɔrasiw olu ka farikolo ɲɛnajɛ min bɛ diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko sport militaire u ka assemblée 90 ni 79 na o tun bɛ ka kɛ Malaisie-kaw fɛ yen olu Tanzanie-kaw fɛ yen olu ka faaba la n'o ye Dar es Salaam ye ni capitale ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ yɔrɔ si Dar es Salaam ayi dugu in yɛrɛ de ka ɲi n'i bɛ i bɛ ɲinɛ dɛ k'i bɛ farafinna ko u ka ɲɔgɔnye in taara kɛ min ye colonel Sega Sissogo ye ko u y'ale ta k'a sugandi ka don jɛkulu in kɔnɔna na jɛkulu min n'o bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen
sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛ ko fɔ san 4 k'a kan ka o de baara kɛ nin comité directeur in kɔnɔna na k'a daminɛ san 2024 ka taa se san 2028 ma an b'a fɔ Keba ɲɛna sa ko a kɔni k'a félicitation n'o ye Sega Sisoko ye colonel Sega Sisoko ale min yɛrɛ bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna nin ko ninnu na décoration fana u y'o fana d'a ma chevalier o tɔgɔ la ko nin ye tare ba ye ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛ ma o de bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kunnafoni na n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan Amara Nun Keyita ale balimakɛ man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka o nɔgɔya min ye Keba ye ale bɛ taa tagamana ale taalen no tour cycliste la Seydou Sangare an b'a fo n'ale ye dugutigiw ka ɲɛmaa ye Bamakɔ kɔnɔna na Sori Kɛmɛso Maraka Samake k'ale fana fo ka Kurube Jara fo ale ye karamɔgɔ ye colonel Siri Lamine Traoré Ezo Segukaw fɛ Cɔrno Umar Asi Jalo Boyina Babi Menaka min ye Jaba Sidibe ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn colonel Assa Bajalo ale yɛrɛ taara baaraba dɔ kɛ Moptikaw Masina Segu mara la sɔgɔn wulada in na an da don o ko la Bayi Ba k'ale fo mairie du district kɔnɔna na min ye Ablaye Ɲagate Ibrahim Tunkara ka taa se Gawusu Traoré ma olu bɛ Parikaw fɛ yen Lucas Dakono ale bɛ Houston kaw fɛ États-Unis ka taa se Ibrahima Isa Konate ma ale fana bɛ États-Unis ani Sori Sako olu bɛ États-Unis Papis Diallo ka taa se Ibrahima Sako ma olu bɛ wɔlɔfɔw fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo a kan bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma